fila kanubagaw sheri fila filɛbagaw an b'a fɔ na ka aw ni yantuma an bɛ aw bisimila an ka ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ na aw k'a ma ko taga segin tɛ kuma mun na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kari o kari an ka nin kɛnɛ kelen yɛrɛ kɔnɔ walasa ka an da don kumaw la minnu bɛ tali kɛ an ka jamanaba in kan aw dun bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔgɔkun in daminɛ ayiwa kunnafoniw y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasiw faransi ka sɔrɔdasiw maa 13 olu bɔnɛna u ni na kasara dɔ senfɛ kasara mun b'a jira k'a fɔ pankulu kɛlɛkɛ pankulu ni an k'a ma ko nazarakan na hélicoptère k'a kɛ i bɛna fɔ n'u olu fila de ye ɲɔgɔn tarakiya ayiwa o de nana kɛ sababu ye ka sɔrɔdasiw 13 bɔnɛ u ni na ayiwa kabini o ko kɛra kɔni an bɛɛ wulilen bɛ ka an jɔ faransikaw wulilen bɛ k'u jɔ mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɛlen bɛ ka wuli k'u jɔ k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ min bɛ ka kɛ an ka kɔrɔ in kɔnɔ ayiwa a kɛlɛ tɛ ka ban dɔ de bɛ ka fara a kan o hukumu de kɔnɔ an ye wele bila maaw ma bi karidonya in na walasa ka an da maga olu ko ninnu na k'a fɛsɛfɛsɛ ne ni jɛɲɔgɔn bɛna nin jɛmukan in lase aw ma aw bɛɛ b'a dɔn ale tɔgɔ de ko Dawuda Tarawele an bɛ i fana bisimila an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ an b'a f'i ɲɛna i dangana sa i ni ce kosɛbɛ n bɛ bɛɛ fo ka sheri fila filɛbaga bɛɛ fo monsieur Jara k'i yɛrɛ fana fo kosɛbɛ i ka kɛnɛ kosɛbɛ n ka kɔnɔ alhamdulillah ayiwa an ye wele bila an ka maa minnu ma bi olu tɛ maaw dogolen ye maa ba naani don politiki ta sira fɛ ayiwa u bɛɛ delila k'u kan bɔ jamanatigi kuntigiya nɔfɛ barisabu ka da kan kalafili minnu tɛmɛna salon an kɔrɔ u bɛɛ kun ye cɛbɔ ye an b'a daminɛ ni an kini bolo ye ka an ka maa fɔlɔ bisimila ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ ale tɔgɔ de ko ye Samake ale ye parti PACP o ɲɛmɔgɔ ba ye ayiwa monsieur Samake an b'i fo dante foli mun na an b'a fɔ i ɲɛna i da kana an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ an b'a i ka kɛnɛ kosɛbɛ basi tɛ na alhamdulillah an ka bi ma filanan mun welela an fɛ sa ale ye Jamil Bitari ye aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ a fana delila k'an sɔrɔ an ka nin jɛmukan kelen kɛnɛ kɔnɔ k'i da don politiki kumaw la o kɛra salon an kɔrɔ Jamil Bitari an b'a i ɲininka i ka kɛnɛ wa an bɛ tila ka i bisimila fana an ka nin jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ alhamdulillah n ka kɛnɛ alhamdulillah b'aw fo n b'aw waleɲuman dɔn an yɛrɛ de fana b'i fo n b'a fɔ bɛɛ ma salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh i ni ce i ka nin weleli jaabi la n'o bɔra yen nɔ an ka bi mɔgɔ sabanan mun welela an fɛ sa ale ye général Musa Sinko Kulubali ye ale ye politiki tɔn ɲɛmaa ye a bɛ fɔ mun ma nazarakan na ko LDC Ligue démocratique pour le changement monsieur Kulubali i ni yantuma a y'an wele a diyara an ye an ka foli bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ani an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an nisɔndiyalen de bɛ kɛnɛ kan yan sa o bɔlen kɔ an bɛ an ka maa naaninan bisimila ni jɛmukan in kɛnɛ kɔnɔ sa ale fana tɛ maa dogolen ye tuguni ale ye Shogɛl Kokala Mayiga ye ale fana tun ye cɛbɔ ye salon ale ye politiki tɔn n'a aw k'a ma ko MPR ale y'o ɲɛmaa ba ye ayiwa monsieur Mayiga i dangana alhamdulillah rahmatullahi wabarakatuh an bɛ tila ka segin ka aw bɛɛ fo aw minnu sɔnna ka na an ka weleli jaabi ka na an sɔrɔ fo ni télévision soba in kɔnɔ ka aw da don kuma la minnu bɛ tali kɛ an ka jamanaba in kan ayiwa ɲininkali fɔlɔ ye mun de ye an ka jamana in bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni y'a san 7 ye an bɛ fɛn mun na a bɛ fɔ fɛn mun ma ko guerre a guerre in fana danfara b'a ni guerre tɔw ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da kan tubabuw k'ale ma ko guerre asymétrique guerre non conventionnelle ne ko an ka jamana in se b'a ye wa ka nin guerre in ta ka bɔ an dala wa monsieur Samake se b'a ye ayiwa n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma Serifula a y'an bisimila nin kɛnɛ kan an b'aw fo sigasi t'a la jamana o jamana ni tɛ se k'i ye i lakana i tɛ se k'i ka jamana lakana e ni ɲɛnamaya yɛrɛ man kan o kɔrɔ ye mun ye anw tɛ se k'an sigi abada k'an jigi da jamana wɛrɛ kan wali jɛkulu wɛrɛ kan anw ka lakana la lakana fɔlɔ ye anw yɛrɛ de an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye général Musa Tarawele a ko n bɛ kɔn ka Shogɛl ma ka nin kuma fɔ ko dɛmɛ fɔlɔ ani dɛmɛ min ye dɛmɛ sabatilen ye k'u bɛ bɔ mɔgɔ yɛrɛ yɔrɔ la dɛmɛ o dɛmɛ bɛ fara o kan sa o ye dɛmɛ de ye n bɛ min fɔ ka ɲɛsin Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n'an ma hakili yɛlɛma u nana ka na anw hakilina duru
k'a kan kɔnɔ k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko ni olu tɛ k'anw tɛ bɔ ni dingɛ kɔnɔ fiyewu anw bɛ nin ka da o la fɔlɔ u nana fɔ ko anw ye sɛgɛnbagatɔ jamana ye ko anw ye sɛgɛnbagatɔw ye anw dar'o la k'an sɛgɛnbagatɔ tɔma mansa musa kɔ ko anw de ye sɛgɛnbagatɔ anw dar'o la bi u ko anw tɛ se ka an yɛrɛ ka lakana sabati anw fana bɛ nin ka da o la ko ni olu tɛ kumajuguba de don jamana o jamana n'i dɛsɛra k'i ka jamanadenw lakana e bɛ kɛ sure ye e bɛ kɛ jɔn ye ala ka mali kisi jɔnya juru ma o kama n b'a ɲini maliyɛnw fɛ surtout an ka ɲɛmɔgɔw u ka kunkilenna ta mun bɛ maliyɛnw kunnafoni k'a fɔ ko anw de ye masasiw ye k'a fɔ ko anw de bɛ se k'an ka jamana lakana k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na an dɛmɛ a la nka n'a juru kun fɔlɔ bamananw ko n dɛmɛ n ka wara la o k'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo n'a y'a wara ni ku minɛ k'an jɔ n'a ye ayiwa u bɛ hakilina wɛrɛ ta yɛrɛma hɔrɔnya sinsinbere dɔ ye mun ye Jamil Bitar o b'a yira k'a fɔ ko i bɛ se ka i ka lakana sinsin i ka jamana kɔnɔ bi na o ɲininkali kelen de bɛ sɛmɛ e fana la an ka jamana in se b'a ye wa k'a ka lakana sabati n bɛ foli kɛ ka ala barikada ala min ye bi don ye don anw n'aw garijɛgɛ la n bɛ fɛ ka min fɔ n ka kuma in kɔnɔna na n bɛ tasi bila kɛ mɔgɔ fɛn o fɛn tanyana ni kɛlɛ in kɔnɔna na ni mankan ninnu kɔnɔna na n bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin u ma o kɛra finitigi ye o o kɛra sivili ye o o kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔw ye o an bɛ tasi bila k'u ye k'a fɔ ala k'u dayɔrɔ suma ala ka hinɛw na an bɛ lahalaya min kɔnɔna na bi n'o ye kɛlɛ ye kɛlɛ sifaya ka ca kɛlɛ min bɛ an kunna bi maliyɛnw ko ten mɔgɔ wɛrɛw y'a fɔ ko kɛlɛ de don min jagoyala an kan jagoyala kɛlɛ n bɛ fɛ ka min fɔ fana ka da o kan lakana adamaden bolo ala yɛrɛ y'a fɔ k'a fɔ ko nin de ka gɛlɛn ni ko bɛɛ ye o ni min ka gɛlɛn o lakalani a bɛ sɔrɔ sira o sira fɛ an b'a ɲini mais bi anw ye mun faamuya kɛlɛ min bɛ sen na anw ka kɛlɛ de don wa anw dɔrɔn ka kɛlɛ de don wa donc n'i y'a ta k'a lajɛ n'i y'a ye jamana wɛrɛw fara farala ɲɔgɔn kan k'u kun siɲɛ ma k'a fɔ an ka du ye o tɛ o k'a fɔ teriya sira de don o tɛ o u fara farala ɲɔgɔn kan na parce que u b'a dɔn ko min bɛ sen na Mali kɔnɔna na yan ni de dama kariw la a b'olu sɔrɔ u sigiyɔrɔ la donc bi k'a fɔ anw kelen de ta ye nin kɛlɛ in ye nin tɛ an kelen ka kɛlɛ ye nin ye diɲɛ bɛɛ ka kɛlɛ de dawulilen ye Mali kɔnɔna na o diɲɛ bɛɛ ka kɛlɛ min dawulilen de filɛ nin ye Mali kɔnɔna na k'a fɔ ko anw dɔrɔn bɛ se ka an kɔgɔ da diɲɛ la wa o ye ɲininkali gɛlɛn fɔlɔ ye a filanan ye min ye n bɛ fɛ ka min fɔ a ka di bɛɛ ye i ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na i ka se k'i yɛrɛ lakana mais lakana anw min sigilen filɛ nin ye tabali nin kan i y'a faamuya an tɛ sɔrɔdasi ye an tɛ militaire hali ni général b'an cɛ ma mais n ko anw bɛ mɔgɔw sara mɔgɔw min bɛ sigi an ka da la k'an lakana n'a bɛ f'u ma ko gardien mais o t'an bɔ an ka hɔrɔnya la o t'an bɔ an ka danbe la ni kɛlɛ de don kɛlɛ min an kun ɲɛ b'a kɛlɛ natɔla la jamanaw bɛ yen Japon filɛ nin ye Japon ka sécurité n ko jamana wɛrɛ de kɛlen bɛ k'a assurer mais o ti Japon bɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na mais kɛlɛ in min bɛ sen na nin ye an bɛ fɛ k'a dɔn de sisan anw ko tiɲɛ de k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna parce que a daminɛna ko burudamɛ kɛlɛ bi a fɔra ko jihadisiw bandiw an b'olu ka kɛlɛ de kɔnɔna na ko in bi yɛlɛmana ka taa bolo min kan n'i ko min ma ko guerre asymétrique ni guerre asymétrique ko in kuma de don a bɛ fɔla don o don ni guerre asymétrique de ko ye tiɲɛ ye a bɛ se ka kɛ
mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ fanga nɔfɛ politique ko sira a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ wari ko sira a bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ sisan jamana yɛrɛ mais anw ta in ye mun ye bi a bɛ se ka kɛ religion kɛ o kɛlɛ hukumu de kɔnɔ an bɛ yan anw bolo bi Mali ta in ka jugu dɛ parce que nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan sisan ka kɛ kɛlɛ kelen parce que connexion sɔrɔla djihadistes ni narcotrafiquants ni rébellion ni ɲɔgɔn cɛ o connexion min sɔrɔla nin a nana kɛ sababu ye sisan fɛn min kun ye fɛn fitinin ye sanfɛla la o jiginna kana fo camancɛla la an bɛ kuma sɛmɛ an bɛ ɲininkali sɛmɛ mɔgɔ wɛrɛ la sa n'o ye général ye i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ ayiwa an kɔni ye garisɛgɛ sɔrɔ sa ale y'an ka weleli jaabi ale yɛrɛ ye kɛlɛkɛla ye sɔrɔdasi don sa général don sa ayiwa an bɛna ɲininkali kelen de sɛmɛ a la ayiwa diɲɛ donni ka n'o ta k'o sigi Mali kelen kun an bɛna se ka bɔ nin cogoya in na nɔgɔya la général Kulibali Alisa ka foli d'aw ma ka wale ɲuman dɔn ka tasi bila kɛ ka hakilila jigin kɛ ka miirila ɲuman ta ka ɲɛsin maliyɛn fɛn fɛn ani dunan fɛn fɛn b'an fɛ ani wagati na minnu ɲɛsilen don an ka lakana ma minnu nalen don an dɛmɛ k'an ka jamana a bɛ lahala min na a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna la ni a se t'an ye an k'an k'a ɲini a se ka k'an ye parce que jamanajɔ anw de ko anw de ta ye Mali ye n'an bɛ fɛ Mali ka to an tigiya la an de bɛ wuli a baara fanba ye min ye an k'an k'o kɛ n'an dɛsɛra k'o kɛ ni mɔgɔ minnu y'o k'an place la jamana tigiya a laban u b'o minɛ na donc an ka da la k'a fɔ kungo fɛn fɛn mana k'an da la a mana bonya cogo o cogo anw de k'an ka kɛ maaw ye minnu ka wuli ka jɔ o fanga k'an ka bonya la ka tɛmɛ tɔw kan o baara kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen an mako bɛ se ka se maa wɛrɛw ma dɛmɛ ta fanfɛla fɛ min b'a to dɔnniya min t'an na se min t'an na an mako b'o o minnu na nin wagati in na an bɛ se k'o dɛmɛ ɲini cogo min na o de y'a to kɛlɛ in kɔnɔna la an ko n'an bɛ fɛ kɛlɛ in ka faamuya est-ce que Mali kelen ka kɛlɛ don n'i y'a lajɛ kɛlɛ in a fan dɔ bɛ Mali la mais a bɛ bɔ an ka jamana kɔ kan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ jamana wɛrɛw la an bɛ se k'a fɔ menace min bɛ yen sisan gɛlɛya min bɛ yen an kelen ta tɛ donc n'an ko k'an b'a kɛlɛ a ka kan ni gɛlɛya suguya bɛ jamana wɛrɛ minnu na n'an'olu bɛ dancɛ bɔ a ka kan an n'olu k'an bolo di ɲɔgɔn ma an n'olu ka baara kɛ parce que n'an ye kɛlɛ k'an fɛ yan n'a ma bɔ olu fɛ yen a laban a bɛ tila ka woyo ka bɔ olu fɛ yen ka s'an fɛ yan ni olu y'a kɛlɛ u fɛ yen ni an m'a kɛlɛ an fɛ yan a laban a bɛ walankata tugun ka taa o jamana kelenw na donc a ka kan kɛlɛ in kɔnɔna la bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la anw ye maliyɛnw de ye an b'a da don Mali ta de la a ka kan an k'an ka jɔ jɔyɔrɔ min na walasa a gɛlɛya min bɛ an fɛ yan an ka wulikajɔ min kɛ an k'an ka se k'o kɛ donc o wulikajɔ aspect caman b'a la parce que n'i ko k'i bɛ banbaciw kɛlɛ n'i ko ko i bɛ djihadistes kɛlɛ a bɛ kɛlɛ ni marifa ye a bɛ kɛlɛ ni maramafɛnw ye donc armée jɔyɔrɔ b'a la force de défense et de sécurité jɔyɔrɔ b'a la mais anw ka faamuyali la kɛlɛ in a bɛ kɛ ni bolo caman de donc sécurité ta fanfɛla b'a la développement ta fanfɛla b'a la mais politique fɛnɛ jɔyɔrɔba bɛ nin kɛlɛ in kɔnɔna la donc o de y'a to an ko n'an bɛ fɛ an ka se ka kɛlɛ in kɛ an ka se k'an sinsin nin jɔyɔrɔ saba in kan nin jɔsen saba in kan walasa an ka se ka baara kɛ nin jɔsen saba in bɛɛ kan ka sinsin min ye sécurité ye min ye développement économique ye min ye politique ta fanfɛla ye o kan ka réorganiser cogo min na walasa ninnu saba de mana baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka ca la an bɛ sinsin an bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la dɔɔni dɔɔni mais an ɲɛ b'a la nin wagati in na n'i ye nin jɔsen saba fɛn fɛn ta i b'a ye k'a fɔ nin jɔsen si sinsinlen tɛ donc o de bɛ k'a to dɔ bɛ ka fara an ka gɛlɛya kan don o don donc n'an bɛ fɛ dɔ ka bɔ a la an k'an jija jɔsen saba in ka se ka sinsin. I ni ce i ka o kɔrɔfɔli jaabi la ayiwa an b'a an ɲɛsin docteur Choguel Kokala Mayiga an b'a ɲɛsin e ma sa ko o ɲininkali kelen kɛ o sɛmɛ e fana la général bɔra k'a fɔ a ka kuma kɔnɔ jɔsen saba nka ne kɔni bɛ fɛ k'an banba jɔsen kelen de kan mun ye lakanabaliya ye o de bɛ ka walankata fɔ a bɛ ka ɲini ka don jɔsen fila ninnu kɔnɔ
ayiwa mun de bɛ se k'a to ni se t'an ye an bɛ se ɲini yɔrɔ jumɛn walasa ka an yɛrɛ ka lakana sabati walasa an bɛ se ka to an ka yɛlɛma hɔrɔnya in kɔnɔ. N bɛ Sirifula tele filabagaw bɛɛ fo k'aw yɛrɛ ka équipe bɛɛ fo aw bɛ baara min na vraiment o ye baara ɲuman de ye ka maliyɛnw ɲɛ yɛlɛ u k'a faamu min bɛ jamana kɔnɔ k'u bɔ dibi la. U bɛ to k'a fɔ ko n'i b'a fɛ ka bana furakɛ f'i k'a ɲɛdɔn fɔlɔ. I y'a dɔn ni mɔgɔw banana sisan u bɛ taa analyse de kɛ k'a dɔn bana jumɛn de b'a la ka tila ka furakɛ. O tuma pour que an ka se k'a faamu fo an k'a ɲɛdɔn bana jumɛn de bɛ Mali la. Bana min bɛ Mali la o ye marajugu de ye o ye kelen. A filanan an y'an ka lakana min na min ye l'armée an de yɛrɛ y'a ci. I y'a dɔn hadamaden a ka a mago bɛ min na fɔlɔ-fɔlɔ hali n'a a bɛ bange a bɛ kule fɔlɔ n'a kulera o kɔrɔ y'a ɲɛnama na n'a ma kule ça veut dire k'a sara a kule a kɔrɔ ye mun ale bɛ na diɲɛ kɔnɔ est ce que ale lakanalen don o de kama u b'a fɔ ko un gouvernement qui ne peut pas assurer la sécurité de ses citoyens n'est pas légitime. C'est-à-dire fanga o fanga n'a tɛ se ka ka jamanadenw lakana o fanga il n'est pas légitime. I y'a ta coup d'état fɛ o i y'a ta élection la i y'a ta i fa fɛ n'i tɛ se ka jamanadenw lakana i ka fanga ma dafa. Mun de ye Mali sɔrɔ an yɛrɛ Mali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ olu de ye Mali l'armée ci 1980 i y'a dɔn Mali ka indépendance fo 91 Mali ye rébellion fila ani guerre fila wɛrɛ bɛ yen u tun b'a fɛ k'a wuli mais u ma sɔn ka wuli parce que u b'a dɔn min bɛ Mali bolo parce que kɛlɛminɛn min tun bɛ Mali bolo u b'a fɔ ma ko puissance de feu n'i ye Afrique de l'Ouest jamana ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan n'i ye Nigeria bɔ a la Mali ka puissance de feu a ka bon n'a bɛɛ ye o taara min an yɛrɛ y'a ci a cilen Mali jugu min sigilen don a mɛnna u ma sɔn indépendance ma u ye mɔgɔw lawuli ka na bi an kan o y'a sɔrɔ jamana cira u bɛ to k'a fɔ ko Libi kɛlɛ in de parce que Kadhafi binna o de y'a kɛ kɛlɛ wulila Mali la mais n'o dɔrɔn de ye sababu ye pour que Niger ma bi pour que Tchad ma bi olu ni Libi ka surun ɲɔgɔn la frontière bɛ olu ni ɲɛbi cɛ mais an ni Libi kilomètre 800 donc n'i y'a dɔn u bɛ bɔ Libi ka na fɔ an fɛ k'an ka jamana minɛ na ça veut dire que u nana ka sɔrɔ fanga tɛ an ka jamana la o ye kelen a filanan rébellion in wulela don min na rébellion kun wulela Niger a kun wulela Mali 90 u y'a régler Niger ye sira min ta ani Mali ye sira min ta o tɛ kelen o Mali ye sira min ta o de y'a tiɲɛ parce que rébellion nana kɛ jagofɛn ye mɔgɔ dama-damaw bolo u b'a fɔ ko Burudame ni arabu kɛlɛ Burudame ni arabu kɛlɛ tɛ victime fɔlɔ-fɔlɔ n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ gɛlɛya bi minnu ka tɛmɛ bɛɛ kan o ye arabu ni Burudame don olu de bɛ camp de réfugiés la arabu bɛɛ b'a dɔn arabu bɛ ka commerce a bɛ jago de fɛ olu ka jago fɛn bɛɛ tiɲɛna u bɛ camp de réfugiés la olu de bɛ sa donc les premières victimes c'est les arabes et les touaregs mais jɔn de y'a wuli 90 Kadhafi de y'o organiser ka coup bɛ taa Mali tila mais 2012 olu yɛrɛ nana fɔ u ɲɛmɔgɔ dɔ y'a fɔ ministre kɔrɔ dɔ bulu cɛ ale tun y'u ka ministre ye MNLA ministre tɔgɔ ye Hama Ag Mahmoud a ko France de y'u labɛn k'u ka taa Mali tila a y'o fɔ publiquement France yɛrɛ Nicolas Sarkozy ka ministre des affaires étrangères u b'a fɔ ko Alain Juppé a y'a fɔ France commission dɔ ɲɛna k'ale nana février 2012 la k'a fɔ ATT e ka indépendance di e ka autonomie di Burudame ma u ka ministre caman u ka ministre des affaires étrangères Elisabeth Guigou a ko faut mettre un plan d'autonomie du Nord u ka ministre de la défense an ka accord in bɛ signé don min na 2015 a ko RFI la ko kɔrɔnfɛmɔgɔw ani tilebin mɔgɔw Mali la u ye ko bɛ kɛ ka to ɲɔgɔn fɛ u tɛ se ka to ɲɔgɔn fɛ o ye mun ye o ye ka mɔgɔw hakili préparer ka jamana tiɲɛ o ye sabanan a filanan communauté internationale nana don min na u y'u wele u ka na dɛmɛ don min na a fɔra k'u kana Mali dɛmɛ ka Mali territoire bɛɛ minɛ pour que o ma sɔn Mali armée ka don Kidal o ye kelen pour que mɔgɔ minnu ye tiɲɛli kɛ u b'a fɔ ko Barkhane
Barkhane chef d'état-major ou Niamogoba a eu conférence de maison de la presse là le 17 novembre 2017. À quoi mouvement minué accord d'Alger signé. Ko Dobula, ko Tlefe ou be accord là, souffle ou l'interruption be n'ont fait. Ko Dalilou Bouboulou. Mais à où donc, à où tout mené. Donc, côté ka jaya malien ou be ka namara a Niamogo fana ou sigilembe au lieu ku ka fo a beka bla tablika beka nyedon ka solution nyala ou be munumunu la ou be commandement fo be diplomatie la abeka kien kata dongo ango di jo amena do abe kono ni jemu kan kelen kono wa Traoré ke ni ngal do bi fe monsieur Jara ye ko ba do ke bi mo be na ni sonja kay ka fo mo mbi tabalika abe portisoni mais ça n'est pas ningali ke folo monsieur Moussa Koulibaly watu dora ada ka fo iko généralier mais ye général wala semaine yala est-ce que tableau kan namsi ki wole général ou namsi ko le Moussa Koulibaly bon voilà donc OK donc si ça bi ame watimna monsieur Jara kuma chaleno ni ko tableau ka portisoni yira parce que bi malien bibi kanto politicien c'est qu'à tient fort français bon n'a ta kalaje bi français chouchama bora motan encore donc voilà motan ça va faut tasser anungona chamama bon kai ka fo a ni du ko mekarati yala ese français ga ngatawa ou français ga magangata anyi ngali be ça voilà amon ndola iye kuma damle ni yoromi hali ni jekuri ne ni français to fora ni chaman dabetu on sembe tout tombe na ou dabe tout ou be sran ka ibulo koni jo français la ande me mbawdo ku na de meni kama nan te se ga chien fo nyoy o de mentan be na fa kuma kono iye yin yalke ko yali français ka mo mo sara ko kanga ke sababu français katawa anko d'abord en tout ça sababu don o hakila tigete on a français hakila ndoira ko u faka sababu yi an ganye mo kodi yali o ya sababu jonjo wa o kelen français kanga to malawa nya fo ka fo an ka hakila e munye faso de nyumanya a wale yali ton no e PACP an ko ka fo français re na kuntu te folo yali utungan kana wa umana wire de nkono nyo finyana o muna unana an ka nyemgoya o de an janfa nyemgoya so chaman ka teme ka si Abraham Bakar Keita kata Amadou Toumani Touré la kata Moussa Traoré la kata Alpha Oumar Konaré la ni nyemgo nunu bela jele ni ya jatimine u ye jamana janfa sabula lairu fenfe nu yata akara lakanai akara dunka fai akara politique srai akara kalanku ya akara kenaya ko uye lairu fenfe ta ala ushi mateme wodi kera sababu ye ka jamana yin bi dinge kono wambo dinge min kono ode ya to anye mo wole sino nan tuye o lairu no to timena no ye kalani dunka fani anga Kenya ananka lakana notu sabatira an were fe folo parce que lakana sabati baga wore sita la ni an were te yali jone be se ki bolo wuli bi ka fo ko anga marabolo mu nanga fanga mu temena ku ye lairu munta ni lairu damado kono ku ya latime wode kama wo janfa de nananai janfa mabo kenema janfa bora sodi wa ambe domina ko bi français tise ka an bo o janfa kono fo an were de kan kofle marabulu la ka fo mara fe sabada be jekolo ni ala yudan foroye soroy a do fana yi doniya a sabana yi fangay ni ala ye doniya di ma bi mago nye ka mogore mago nye ni ala ni barka donala ni ala ye soro di ma abi mago nye ka mogore mago nye mais fanga kele ala ya di wala sa ikamo wore de mago nye
fanga dira ko ka jamana mago ɲɛ cɛ o cɛ n'i ye fanga ta ka kɛ k'i yɛrɛ mago ɲɛ o fanga b'i jasi an b'o jasi de kɔnɔ Mali kɔnɔ bi o faamuyana nka Bitar o ɲininkali kelen in de bɛ sɛmɛ e fana la ayiwa Samake kɔni ale bɔra k'a tigɛ ɲɛsin Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ ninnu bɛɛ ma sa ayiwa an dun b'a dɔn k'a fɔ ATT yɛrɛ fana b'o la e dun fana ye ATT maa ye o dogolen tɛ maa si la ayiwa o kuma mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko kisɛ b'a la wa ale yɛrɛ sen bɛ janfa in na wa bari sabu ka d'a kan ale ka fanga binni o de ni lakanabaliya ka warangata an ka jamana kɔnɔ olu de donna ni ɲɔgɔn ye. Kuma lasurunyana n bɛ min fɔ n balimakɛ ɲɛna a k'a faamuya k'a fɔ fanga ye Ala ka di de ye an bɛ so min kɔnɔ nin ye siri fila ye k'a fɔ cɛ a bɛ fanga lase mɔgɔ ma cɛ a tɛ fanga lase mɔgɔ ma k'a fɔ n bɛ se ko la ou bien n bɛ ko dɔn o tɛ fanga lase mɔgɔ ma an fɛn o fɛn sigilen filɛ nin ye bi tabali nin sanfɛ an bɛɛ n'a hakilinata de don o hakilina min banna n'i y'an kelen kelenna fɛn o fɛn ɲininka bi an b'a fɔ n'a kɛra anw ta in ye a bɛ ɲɛ mɔgɔ tɛ bange diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ i bɛna ni hakilina jugu ye o hakilina jugu bi sɔrɔ an b'a fɔ sigida cogoya kama yani i ka baga i bin yɔrɔ ma i bɛ baga i talo yɔrɔ ma Modibo Keyita Ala k'a da yɔrɔ nɛɛma hali bi maliyɛn kelenw de wulila k'a layɛlɛn sanfɛ o maliyɛn kelenw de tilala ka wuli tuguni k'a fɔ ko Modibo Keyita k'a man ɲi ko gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na ale y'a sababu ye an y'o gon an y'o ta ka bɔ yen Musa Tarawele nana Musa Tarawele bɛna fanga la don min na n faw b'a fɔ n ɲɛna cogo min na dubabu min kɛra Musa Tarawele o dubabu k'a tɛ se ka bin ka ban pewu o Musa Tarawele kelen an tilala ka wuli fanga diya ɲɛ kama ka bɛnbɛnbɛn dilan ko Musa Tarawele kelen k'o ta k'o firi a dawolo kan n fa de don a ka yafa ma a bɛ balo la yafa mi fo an tora o kɔnɔna na o Musa Tarawele bɛ bin don min na Mali armée tun bɛ niveau min na an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Mali armée ni Mali armée tɔgɔ kun fɔra a ka dɔgɔ dɛ a kun ka dɔgɔ farafinna o tɛmɛlen kɔfɛ kana se fo président Amadou Toumani Touré ma ɲininkali b'o de kan bi kɛlɛ in depuis daminɛ waati la ATT y'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ ni kɛlɛ in an kelen ka kɛlɛ tɛ dɛ an tɛ s'a kɔrɔ dɛ ale ye général ye ale bɛ kɛlɛ dɔn ni anw tɛ kɛlɛ dɔn ale bɛ kɛlɛ dɔn parce que a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɔnɔna na a ye kɛlɛ a y'a fɛngɛ kɛlɛ min bɛ sen na nin ye an k'a dilan ni hakili ye parce que a bɛ dilan ni hakili de ye marifa ni mugu tɛ se ka nin dilan tuguni parce que ale bɛ armée situation ale de tun b'a dɔn armée bɛ situation min na a dɔn tile ma armée a tɛ se ka dilan san kelen san fila o tɛ se ka kɛ Musa Tarawele armée nin constitué pendant combien d'années a y'a dilan san joli kɔnɔna na armée tiɲɛna armée tɛ yen tuguni mais an bɛ kɛlɛ min kɔnɔna na bi hali bi mɔgɔw bɛ fɛ k'a ta k'a kɛ komi tiɲɛ de don i bɛ k'a bɛna tuma min na sɔrɔ Mali yɛrɛ a kuma tun bɛ ɲini ka nɔgɔya o ne ma voté IBK ye 2013 là. J'étais contre IBK parce que ne yɛrɛ tun ye candidat ye ne m'a soutenu mais bi Ala nana n'a ka na ye ne yɛrɛ bolo bi tiɲɛ min bɛ se ka fɔ IBK fɛ bi maliyɛnw ye n'i ye classe politique ta k'a lajɛ si b'a permet bi a k'a kɛ expérience min b'a kɔnɔna na parce que a fɔra ni tabali kelen in sanfɛla la k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ
Maliens votera en 2013 ne kɔni ma voté 2013 votera parce que Maliens yɛrɛ bolo burudamɛ kɛlɛ a solution kun y'ale o don tilema mais o y'a sɔrɔ an bɔra burudamɛ kɛlɛ kɔnɔ sisan an donna kɛlɛ wɛrɛ kɔnɔ mun ye an b'a fɔ djihadistes ka kɛlɛ an donna kɛlɛ wɛrɛ kɔnɔ mun ye terroristes ka kɛlɛ donc kɛlɛ fila wɛrɛ nana fara kɛlɛ kɔrɔlen kan donc a kɛra kɛlɛ saba ye. Jamil Bitar o faamuyana kɔrɔfɔ faamuyana an y'a faamuya sisan nɔ k'a fɔ ayiwa kunkilenna ni Ye Samake kunkilenna olu tɛ kelen ye ni tabali in sanfɛ an b'an ɲɛsin sisan nɔ Musa Sinko Kulubali ma sa ayiwa Musa Sinko ne ko Ye bɔra ka kuma mun fɔ ko ayiwa jamana ɲɛmaa kɔrɔ fɛn fɛn tɛmɛna olu bɛɛ sen bɛ ayiwa janfa la aw dun de kɛra ATT ka fanga dafiribagaw ye ayiwa aw ye fanga in dafiri nka hali sisan nɔ an ɲɛ b'a la k'a fɔ dɔ de bɛ ka fara an ka kow kan dɔ ma bɔ a la dɛ. D'accord a bɛ fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ fili k'a da i kɔnɔnata de kan hakilina caman bɛ yen ni wagati in na mais a bɛɛ hakilina n'i y'a ta ka sɛgɛsɛgɛ miirina kelen dɔrɔn de don jamana in ka d'an ye jamana in jɔyɔrɔ b'an na degun min b'a kɔnɔ sisan a ka d'an ye an ka bɔ o kɔnɔna la k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka n'an dɛmɛ o baara la o kɛra armée wɛrɛ o kɛra jamana wɛrɛ dɛmɛ sira wɛrɛ fɛ anw fɛ an bɛ lahala min na sisan ni o dɛmɛ bɛ yen k'a ɲɛsin Mali ma o man ka kɛ baasi ye Mali bolo k'a da la hakilila jiginna wagatiw tɛmɛna Mali sɔrɔsiw yɛrɛ bɔra ka taa jamana wɛrɛw la gɛlɛyaw tun bɛ o jamanaw la ka taa dɛmɛ don o jamanaw ma a kɛra ka kɛ kumaɲɔgɔnya ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o a kɛra ka sɔrɔsiw bila ou bien ka policiers bila ka taa jamana wɛrɛw la walasa ka taa dɛmɛ don donc ne fɛ gɛlɛya min b'an bolo ni wagati in na n'an ye dɛmɛbaga sɔrɔ an yɛrɛ la o man ka kɛ baasi ye jamanaw donnen don ɲɔgɔn kɔnɔ sisan jamanaw surunyalen don ɲɔgɔn na an ka gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ an ka hɛrɛw bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ donc a ka kan ni gɛlɛya dɔ ye anw sɔrɔ Mali ni maaw sɔrɔla minnu ko u bɛ se k'an dɛmɛ anw de kan ka se k'an jɔ jɔyɔrɔ la an b'a f'u ye an mako bɛ dɛmɛ suguya min na u ka se k'an dɛmɛ o sira fɛ donc n'o fɔra an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan gɛlɛya min b'an kan degun min b'an kan an yɛrɛ dɛsɛlen don k'a faamuya n b'o fɔ k'a da min kan jamana ɲɛmaaw gouvernement ani institution tɔw minnu bɛ se ka jamanadenw tɔw bilasira parce que a moyen b'olu de bolo parce que jamana kalifara olu de la min bɛ jamana kɔnɔ k'a ɲɛfɔ an ye gɛlɛya min bɛ yen k'a ɲɛfɔ an ye an ka dɛsɛw bɛ yɔrɔ min na k'o ɲɛfɔ an ye ni o baara tɛ ka kɛ tiɲɛ tɛ ka fɔ jamanadenw ye jamanadenw bɛ ka faga jamanadenw bɛ ka kɔngɔ jamanadenw bɛ ka minɔgɔ jamanadenw yɛrɛ damaw bilalen don ɲɔgɔn na an bɛ guerre civile kɔnɔna la an bɛ bɔ o kɔnɔna la cogo jumɛn ni tiɲɛ ma fɔ donc ni tiɲɛ bɛ fɔ an yɛrɛ dama de bɛ tiɲɛ fɔ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ tiɲɛ fɔ jamanadenw ye fagaliba minnu kɛra kɔsa in na don o don fagali kura bɛ kɛ maaw bɛ ka faga kun min na an t'a dɔn min bɛ k'u faga an t'a dɔn u bɛ ka faga cogoya min na an t'a dɔn donc k'a fɔ an sera yɔrɔ dɔ la an yɛrɛ de kan ka an yɛrɛ ɲininka fɔlɔ est ce que an kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na an jɔlen don yen jɔyɔrɔ la min b'a to an yɛrɛ kan ka se ka baara min kɛ an ka se k'o baara kɛ jɛlenya ani tiɲɛ kɔnɔna la an ka se k'o baara kɛ walasa ni dɛmɛbaga sɔrɔla k'a fɔ u bɛna an dɛmɛ an ka se ka sira don o kɔrɔ an ka se ka taa sira yir'u la min b'a to olu ka dɛmɛ o bɛna fara an ka wulikajɔw kan ka se k'o dafa k'o kɛ fɛn ɲuman ye Mali ma donc ne b'a fɔ maa wɛrɛw ka dɛmɛ o bɛna fara an ka wulikajɔ de kan o bɛna fara an ka cɛsiri de kan donc an bɛ min na sisan an y'a fɔ jamana in bɛɛ lajɛlen a jɔli la bɛɛ lajɛlen ɲiyɔrɔ b'a kɔnɔna la i ye min kɛ par le passé anw fɛ o bɛ se ka kɛ leçon ye bɛɛ lajɛlen ma n'o y'a sɔrɔ an ye fili min kɛ wagati tɛmɛlen n bɛ fili o man jugu mais n tɛ bɔ fili kɔnɔna la o de ye kojugu ye donc a bɛ se ka kɛ an maliyɛn caman collectivement ou individuellement an donna filiw caman kɔnɔna la walima an donna faamuyabaliya caman kɔnɔna la ne fɛ olu bɛɛ ye leçon ye olu bɛɛ ye expérience ye an b'o de fara ɲɔgɔn kan bi k'a dɔn k'a fɔ nin kun ye fili ye nin kun ye faamuyabaliya ye
bon bi an bɛ jumɛn de kɛ walasa an kana don o fili kelen kɔnɔna la an kana don o faamuyabaliya kelen kɔnɔna la nka n'i y'a jateminɛ n'i y'a san 6 ye don o don dɔ de bɛ ka fara an ka gɛlɛya kan don o don dɔ de bɛ ka fara bɛnbaliya kan jamana kɔnɔ donc o kɔrɔ halisa an bɛ fili dɔ de kɔnɔna la an dɛsɛlen don ka bɔ min kɔnɔna la donc an bɛ se k'a fɔ min ma ko mara dɛsɛ an bɛ se k'a fɔ min ma mauvaise gouvernance kuma lasurunyana an b'o o lahalaya de kɔnɔna la halisa ni o kelen don gɛlɛyaba ye min tulen don k'a to an bɛ dingɛ min kɔnɔ don o don dɔ bɛ k'a fara dingɛ dunya kan an tɛ ka bɔ dingɛ kɔnɔna la donc ka kuma surunya an bɛ se k'a fɔ ni an ye laɲini kɛ o yɔrɔ ta fan fɛ mara dɛsɛ min bɛ jamana kɔnɔ n'an sera ka lakilenniba kɛ o fan fɛ a ka ca la doni min b'an kunna an b'a ye a bɛ fɛngɛya don o don dɔɔni dɔɔni. Ayiwa Monsieur Mayiga ayiwa jateminɛw y'a jira k'a fɔ kunnafoniw y'a jira k'a fɔ Faransi soldats 13 minnu bɔnɛn'u ni na dɔgɔkun daminɛ in na ayiwa o b'a jira k'a fɔ maa caman ko ayiwa Faransi de kan ka jalaki ayiwa u ka cɛdenw minnu b'a an ka kɔrɔyan fan fɛ u bɛ taa maa 400 ni tilala ayiwa olu kan ka to an ka kɔrɔyan fan fɛ walima u kan ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ de. Jara yani ka kuma jaabi n b'a fɛ ka fɛn dɔ fɔ i y'a dɔn n'an bɛ kuma population fɛ an ka fɛn fɔ minnu sinsilen don prévu de kan Mali l'armée Mali sécurité mɔgɔ si n'i b'a fɛ ka tiɲɛ fɔ e ni Ala i tɛ se k'a fɔ ko Musa tile la k'a mi jɔ bɛɛ b'a dɔn ko armée min b'an bolo a tɛ Afrique de l'Ouest mɔgɔ si bolo donc k'a fɔ ko janfan kɛra sécurité nɔfɛ o ye politique kuma de a filanan an ye guerre 2 de kɛ 2 guerres à notre frontière an ye rébellion kelen kɛlɛ an ye sécheresse 2 kɛlɛ jamana wɛrɛ bɛ yen ne t'u tɔgɔ fɔ u tun b'a fɛ ka kɛlɛ wuli Mali nɔfɛ frontière kan u taar'u ka frontière surveiller ni migi 2 kɛlɛ dabila la donc bɛɛ tun b'a dɔn mɔgɔ si tɛ se k'i tulonkɛ Mali la o bi hali basaw bɛ tulonkɛ Mali la o ye kelen a filanan o dama tɛmɛ dɔɔni donc ka armée ka jigin kan ka sécurité d'Afrique o kɛra Musa kɔfɛ de o ye kelen a filanan ATT yɛrɛ bɛna fanga la don min na 2002 ATT y'a sɔrɔ armée cira o de kama mɔgɔ kun b'a fɛ k'a pousser ka kɛlɛ wuli terrorisme nɔfɛ a ko k'ale kelen tɛ se k'o kɛlɛ kɛ parce que a b'a dɔn ko armée kun tɛ yen mais jɛnɛ kun o waati la i ko ATT mais bɛɛ b'a dɔn a ma se ne ka mɔgɔ tɔgɔ fɔ 92 ka na 2002 jɔn de kun bɛ fanga la aw t'a dɔn a tɛna président dɔn comme ko depuis ATT bɛɛ b'a dɔn parce que a bɛ débat donc an ka jɔ Mayiga ka tila ka kumakanw la min fɔ bɛɛ hakili b'a la de 2009 au 2012 ATT kun bɛ couler k'u ka force conjointe dɔ sigi dans la sous-région bɛɛ y'i ban f'a ko terrorisme kɛlɛ ye Mali dɔrɔn de kɛlɛ tɛ k'ale tɛ se k'ale dɔrɔn k'i engagé o la k'ale tɛ se o la parce que a b'a dɔn armée kun bɛ yen parce que a y'a sɔrɔ armée cira o donc il faut pas qu'on fuit nos responsabilités an yɛrɛ d'an ka outil de défense ci aw dun je vais vous dire tous les états du monde n'i y'a ye u b'aw jamanaba Amérique filɛ nin ye Amérique ka l'armée budget a ka bɔ ni jamana bɛɛ min bɛ diɲɛ kɔnɔ y'u ka budget fara ɲɔgɔn kan Amérique kelen ta ka bɔ n'a ye mais don o don bɛ dɔ fara a kan Macron filɛ nin ye a nana fanga la don min na dans les 5 prochaines a ka armée budget a ye dɔ fara ka 30%. Russie filɛ nin ye u bɛ Russie kuma fɔ sisan mun de y'u b'a fɔ parce que u ka l'armée jɔ n'o tɛ u ka économie ba t'u bolo un pays c'est son armée c'est la force et le droit a n'a ka justice ni justice lajɛ Mali la bi le budget de la justice malienne ça fait 20 milliards juju bɛɛ min bɛ Mali la juju 600 normalement pour que ka jamana jɔ kiiri ka se ka taa ɲɛma on doit avoir 4500 à 5000 ba naani ni 500 ka taa ba 5 la o juju kan ka sɔrɔ Mali bolo mais 600 donc le droit et la force en you d'Afrique
n'a y'u dafiri jamana se ka jo c'est les piliers d'un état donc ande nga jamana tiɲɛ maintenant France ko yi mbetlaw la il y a fo jamana wɛrɛ se ka nga jamana da hali n'u nana dɛmɛ u kan ka sɔrɔ an yɛrɛ jɔlen don ni mɔgɔ wɛrɛ nana sɔrɔ e yɛrɛ ka du kɔnɔ i tɛ se ka du mara du tiɲɛlen don a tɛ se k'i ka jamana mara o maliyɛn y'u ka jamana kalifa mɔgɔ minnu la maliyɛnw kan ka olu de accuser fɔlɔ-fɔlɔ yanni an ka France ko kuma fɔ France b'a ka intérêt de défendre o sinon mɔgɔ bɛ min fɔ bɛɛ b'a dɔn min bɛ kɛ ju kɔrɔ ne ma France ɲɛmɔgɔw tɔgɔ fɔ yan min bɛ a ju kɔrɔ ka tiɲɛ an bolo mais n'a y'o dɔn a ye mɔgɔ minnu sugandi k'a kɛ an ka ɲɛmɔgɔ ye olu de kan ka jamana dilan i bɛ ka sugandi la en 2013 Jamil Bitar y'a fɔ mɔgɔw y'a ta sa réputation k'ale de bɛna kɔrɔnfɛ kɛlɛ in o y'a sɔrɔ kɛlɛ kun bɛ Kidal mais kɛlɛ bɛ min sisan a tiɲɛna bolo donc n'a tiɲɛna bolo f'a k'i jɔ maliyɛnw k'i jɔ k'a fɔ a tiɲɛna an b'a kɛ cogo di fɔlɔ-fɔlɔ a kan ka yɛlɛma don a bɛ jamana baara cogo min a bɛ l'armée baara cogo min na a kan ka yɛlɛma don la a filanan an ka partenaires a kan k'u diyagoya ka tiɲɛ fɔ u nana min na Mali la u k'a fɔ n'u nana fɛn wɛrɛ la u ka taa ka bɔ yen mais n'u nana k'an dɛmɛ an ka baara kɛ k'an bolo to ɲɔgɔn bolo. Ne kuma bɛ ka ɲininkali kelen kɛ monsieur Mayiga la parce que i ka kuma sen fɛ parce que bi n y'o de fɔ débat kan maliyɛn bɛɛ sigilen bɛ k'an bɛɛ lajɛ a ka ko politicien dɔ bɛ Chérifula TV sanfɛ mais ni question dɔ bɛ yen n'i ma posé o bɛ ɲininkali kɛ mun na an ma se ka nin kɛ mais ka e mankan mɛn bi 2013 i bɛ k'a kɛra président ye an y'a ye a bɛɛ taara fan fɛ deuxième tour la k'a b'a soutenir bon o sen kɔfɛ an nana ye poste kun b'a bɛɛ bolo yan bon après an nana bɔ mun kalama a bɔra poste la mais bi u bɛ Choguel mankan mɛnna fan bɛɛ mais effectivement Choguel bɛ mun yɛrɛ de fɛ. ne bɛ min fɛ fo maliyɛnw k'a faamu i y'a dɔn n bɛ fɛn dɔ fɛsɛfɛsɛ u ka se k'a dɔn 2013 maliyɛn min ko n'i bɛ ka nana fanga la a bɛ kow ɲɛnabɔ ne b'u la o de kama ne ye campagne k'a ye deuxième tour la a ko k'a bɛ n wele ka dɔ ka gouvernement la n taara mais fo ka dɔn gouvernement bɛ marcher cogo min na parce que n'aw t'o faamu mɔgɔw b'a fɔ e kun bɛ gouvernement la e ma kuma e bɔra e nana kuma mais i bɛ k'a ma kɛ Alpha ka premier ministre pendant 6 ans ale y'a ka campagne kɛ 2002 a y'a kɛ Alpha contre la o a ko k'Alpha ka gouvernance ma ɲi donc k'i to gouvernement la n'i bɔra k'a fɔ ko e tɛ se ka kuma o tɛ kelen a filanan sécurité défense ko lakana ko a kuma tɛ fɔ conseil des ministres si la i tɛ ministre si ye min b'a fɛ ko conseil des ministres la ko président y'a fɔ a ɲɛna sécurité ko président kelen de b'a ɲɛnabɔ ale ni a ka ministre la défense a n'a ka soldats ɲɛmɔgɔw a kuma tɛ se conseil des ministres la ni min y'a fɛ a ye nkalon tigɛ en tout cas ni ka notre gouvernement a ma fɔ ne ɲɛ donc ne kun tɛ se ka n da don a la i y'a dɔn n'i donna gouvernement la papier 2 bɛ d'i ma décret fɔlɔ bɛ d'i ma e kɛra ministre ye décret 2nan bɛ d'i ma k'a fɔ e nana gouvernement la e nana ka baara min k'a filɛ nin ye e tɛ bɔ o kɔnɔ n'i ko k'i bɛ t'i da don kuma wɛrɛ u b'a fɔ ko e k'i da don a la pourquoi u k'a faamu ne kun tɛ se ka n da don défense ko kuma la o. ye Samake an y'a jateminɛ k'a fɔ salon sa aw bɛɛ kun ye cɛ bɔ aw mɔgɔ 4 bɛɛ kun ye cɛ bɔ nka kɔsada in na an y'a ye k'a fɔ a bɛ n'a fɔ aw e farala fanga niyɔrɔbatigiw kan walasa ka président Ibrahim Boubacar ka fanga kɔnkɔrɔ ma don halisa e bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye o ko kan. n'i ye jamanadenw ladi campagne kun ye mun ye ka i hakilina yira jamanadenw na n'i seginna ka ne ka kuma o kuma fɔ a kɔnɔ n tun ye nin kuma in bɛɛ lajɛlen fɔ 2013 kuma tɛ yen ma min fɔ 2018 la o yɔrɔ la n bɛna gosi jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ninnu bɛɛ la tugun u y'u seko kɛ koyi nka ɲinan wara bɛ ɲinan wulu bɛ ɲinan wara gɛncogo dɔn ninnu dɛsɛra n ye layiru ko mun fɔ a kana kɛ Choguel kɔnɔ k'a fɔ ko sécurité dɔrɔn de ye layiru ye tiɲɛ don Musa ye sécurité layiru tɛmɛ mais yali a ye sariya layiru tɛmɛ wa yali a ye kalanko lagosi wa a m'a lagosi wa yali a ye dun ka fa sabati wa janfa b'o o yɔrɔ ninnu na janfa tɛ yɔrɔ kelen na mais n bɛ min fɔ i ka ɲininkali kɔnɔna na ne fɛ ani PACP kɔnɔ anw y'a yira k'a fɔ tubabu kile mɔgɔ ninnu u tɛ se ka Mali mara tugun
u tɛ se k'an bɔ Mali gɛlɛya kɔnɔ tuguni u mana a fɔ k'a ja cogo cogo u mana a sɛbɛn k'a ɲɛgɛn cogo cogo a waleyali u tɛ se an bɛ diɲɛ kura de kɔnɔ hali tubabu mun y'an mara olu ka jamana ɲɛmɔgɔ bi o tɛ colonisation den ye n'o ye Emmanuel Macron ye bon hakilina ɲumanba b'u la n'i ye Choguel lajɛ a bɛ historique bɛɛ dɔn mais Moussa Traoré nana solution t'a bolo il n'a pas eu la solution du Mali. ATT Nana, il n'a pas eu la solution du Mali. Ibrahim Boubacar Keïta, non, la solution n'est pas la sécurité seulement, c'est ce qui fait que la sécurité dans ma bibi. Ni la sécurité que Dunga Fat Masabati Djamana Kono Djamana Dom Bekechogodi. Ni la sécurité que Djamaro Makala Sini Bekechogodi. C'est là une combinaison. C'est vrai, on le respecte pour ça. Beba de Malien Beda Djeneba Kanyi Bounya Ke Kanyeshi et Moussa Traoré Ma Kanyeshi sécurité. Mais même Mifo. Ni Fanga di Choguel Mabi. Ate usani ibeka klish fanga ni ye fanga non ngono nya ko dada mi na muno fo mina dada mi fo bara wo bara confier la cabinet la école ta benyini ma je ne pas des échecs toujours gagner e kan ko nga clap mana ba gaspiller l'argent comme ça 500 milliards après les gens n'ont même pas droit à boire monsieur Maïga 500 milliards au budget là 10 soldats comment boufaka Choguel, ni ne ke président o se ka kɛ. Non, ni dingɛ mun kɔnɔ, hali jamana ɲɛmaa dira e ma, e tɛna se ka bɔ dingɛ kɔnɔ. A y'o de fɔ. Ni Ami ye n bali ka kuma, ne y'a to i kuma na, ne ma i ka kuma jɛyɔrɔ caman bɛ yen, ne tun ma sɔn a ma. N ma sɔn a ma, mais n y'a to i ka kuma. N dun y'a dɔn fana, n'i ye nin yɔrɔ fɔ, a b'i dusu. Mais tiɲɛ de don. 2018 n bɔra ka nin de fɔ, n'i taara n ka vidéo fɛn fɛn lajɛ, n y'a yira k'a fɔ aw tɛ se. A ka d'aw ye jamana in kanu b'aw la, aw bɛ jamana in dɔn fo k'a dɔnkolo la kari. Mais ni wara y'i gɛn i b'i sogona boli de kɛ wa n'i dɛsɛra yɔrɔ min na a b'o i minɛ la a jamana maracogo kɔrɔ min tun bɛ aw bolo aw ka repère ye jɔn ye tubabuw de don donc an sera yɔrɔ min na bi n'aw ma o limaniya sɔrɔ k'a fɔ ko aw ye denmisɛnnin mun tɛgɛ ko k'olu bɛ se ka maakɔrɔba dɛgɛ nɔɔni bi Mali bɛ continuer ka taa ka dɛsɛ ka taa fɛ n kɔnɔ dɛ jamana ɲɛmɔgɔ tɔw kɛlen bɛ k'u bolo fɔ u ka wara kunkolo la n'i ye Paul Kagame lajɛ o ye wara kunkolo minɛ n'i ye Ghana président lajɛ o kɛlen bɛ k'i bolo fa ka wara la ko k'a ye n'an dɛmɛ a la anw kɛlen bɛ k'an tɔndɔ an ka wara kunni na ko a ye n'an dɛmɛ. Ayiwa général Sinko ayiwa hali n'o y'a sɔrɔ i ko k'a kana f'i ma nin kɛnɛ in kɔnɔ ko général sa Moussa Sinko Kulubali e mun ye bɛ jate génération on kura fɛ sa Samakɛ bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ayiwa e yɛrɛ bolo a fɛɛrɛ bɛ se ka kɛ jumɛn de ye nouvelle génération on kunda ale bɛ se ka dɔ k'a la donc alisa hakilina ko don tasira ko don miirina ko don jamanajɔ la ni hakilinaw cayara pour moi ça c'est une richesse bɛɛ kana n'i ka solution bɛɛ kana n'i ka faamuyali an ka tɔn kɔnɔna la an ma da la k'a fɔ an kelen bɛ se ka baara kɛ an ma da la k'a fɔ hakilina min bɛ anw na ko o dɔrɔn bɛ bɔli kɛ o de y'a to an ko an sɔnnen don bɛɛ ka hakilina ma. L'important est que hakilina nunu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ mun na o de y'a to an ko an ni tɔn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ i ka passé kɛra min ye i bɛ tɔn min na i tɛ tɔn na i bɛ politique la i tɛ politique la an bɛ fɛ ani bɛɛ ka baara kɛ parce que an fɛ k'a fɔ ninnu ye maliyɛn ɲumanw ye ninnu tɛ maliyɛn ɲumanw ye ninnu bɛ se ninnu tɛ se anw ye min ye bi n'an bɛ sinsin o kan o ye k'a fɔ mara min bɛ yen bi an bɛ kuma o de kan an bɛ sinsin o kan hali k'a fɔ ko minnu bɛ mara kɔnɔna la an b'olu contre la o tɛ walima u juguya banna o tɛ mais u ye min yira n na o ye dɛsɛ de u ye min yira n na k'a fɔ u mako tɛ jamana ka ɲɛta la jamana ka basigi la an ka faamuyali la an ye min ye an ni maliyɛnw bɛ baro min kɛ u bɛ min fɔ an ye an yɛrɛ donna Mali kɔnɔ an ye min ye situation générale min yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ an y'a analyser ka origine kɛ min ye o de ye mara dɛsɛ ni mara dɛsɛ bɛ jamana kɔnɔ ni mara dɛsɛlen don ka maliyɛnw lakana ka maliyɛnw bila ka taa école la ka dumuni di maliyɛnw ma an b'a ɲini yen yɔrɔ de la fɔlɔ parce que mara jamana kɔnɔ hali ni a gɛlɛya dɔw bɛ se ka bɔ kɔfɛlaw la ka na mais a fanba o ye anw yɛrɛ ye anw de bɛ bɛn a kan k'a fɔ karisa ka k'an ka ɲɛmɔgɔ ye an de bɛ bɛn a kan k'a fɔ an ka institution ka kɛ tan an de bɛ bɛn a kan k'a fɔ an ka jamana kan ka organiser tan o bɛɛ ye anw yɛrɛ anw de bɛ bɛn a kan k'a fɔ an bɛ fɛ an ka l'armée ka kɛ tan an de bɛ bɛn a kan k'a fɔ an bɛ fɛ an ka éducation ka kɛ tan donc ni o si kelen tɛ an ka laɲini ye bi
armée an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na o tɛ ka kɛ ten organisation territoriale bɛ cogo min na an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ten jamana bɛ ka gérer cogo min na an bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na a tɛ ka kɛ ten donc ne fɛ an k'an ka kow ɲini yen yɔrɔ de la an k'an ka daminɛ an kɔni ko an bɛ segin a kan an bɛ sinsin a kan k'a fɔ mɔgɔ min bɛ jamana ɲɛma bi a n'a ka équipe tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko se b'u ye dabali b'u ye fɛɛrɛ b'u bolo ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ bi an ma da la an y'a fɔ an bɛ segin a kan. Ayiwa a dogolen tɛ maa si la monsieur Kulibali k'a fɔ kumakan gɛlɛnw de bɛ e bolo ka ɲɛsin fanga ma o sabu yɛrɛ de la ayiwa i kun welela ka na ka da i ka kumakan gɛlɛn ninnu i y'olu bila bɔlɔlɔ sanfɛ ayiwa maa bɛ se k'a fɔ ko olu kumakan gɛlɛn ninnu olu ka kan wa an bɛ lahala mun na bi bi in na wa aw fɛ. Kumakan gɛlɛn tɛ an ka sariya sunba n'o ye constitution ye o de y'a danganiya k'a fɔ hakilina fɛn fɛn bɛ maliyɛn fɛn fɛn na i kan ka se k'o fɔ sariya kɔnɔna la bonya kɔnɔna la ka sɔrɔ i ma maa dɔgɔya ka sɔrɔ i ma dankari maa la donc an ka wuli ka jɔ o de y'a to an ye parti politique sigi o yɛrɛ de y'a to an bɔra sɔrɔsiya kɔnɔna la walasa an bɛ se ka na politique bunakun kan cogo min na hakilina min b'an na an ka se k'o tilan ni maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni maliyɛnw sɔnna an ka hakilina ma o y'an ka laɲini ye parce que an fɛ o de ye solution ye ni maliyɛnw ma sɔn a ma an bɛ sariya de kɔ baara bɛ kɛ sariya kɔnɔna la cogo min na donc an ye min fɔ wagati tɛmɛlenw na k'a fɔ fanga min b'an kunna sisan k'a fɔ ko c'est un régime corrompu k'a fɔ fanga min b'an kunna sisan qu'il est incapable de gérer le pays bon an bɛ sigi o kelen de kan o ye an ka faamuyali de ye o y'an ka yeli de ye a bɛ se ka kɛ dɔw b'a faamuya cogoya wɛrɛ la u b'a ye cogoya wɛrɛ la bon mɔgɔ wɛrɛ ka ye cogo ni faamuyali cogo an b'olu respecter an b'o bonya mais an fɛnɛ y'a ye cogo min na an y'a faamuya cogo min na a ka d'an ye an k'a fɔ o cogoya la maliyɛn bɛɛ k'a faamuya o de y'a to an ka laɲini an ko président Ibrahim Boubacar Keita ma a ka walan sɛmɛ parce que n'i bilara baara la n'i dɛsɛra o démocratie yɛrɛ sinsinlen don o kan ni mandat min dir'i ma n'i ma se k'o mandat exécuter danaya de don ni danaya min dir'i ma n'i ma se k'o danaya minɛn fa a ka kan i ka jɔngo ala fɔ i k'a fɔ vraiment ne dɛsɛra ne bɛ walan sɛmɛ parce que ne kun nana de k'a dilan mais n dɛsɛra k'a dilan jamanadenw ma a ɲini a fɛ a ka walan sɛmɛ officiellement a sigira démocratiquement monsieur Kulibali parti politique fɛnɛ ka baara dɔ de ye hakilina min bɛ jamanadenw na don o don k'o lase ka wuli ka se jamanadenw ma u bɛ min fɔ ka se k'o lase parce que an de ko jamanadenw ma a ye tugu an kɔ an bɛ kɛ a kumakanda ye donc ni i donna jamana kɔnɔ ni jamanadenw ye min lase i fana bɛ na i b'o de fɔ bɛɛ k'o faamuya an ni population bɛ en contact tous les jours an ka faamuyali la n'i ye maliyɛn jɔ bi maliyɛn tan o tan kɔnɔntɔn b'a fɔ ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ kɔnɔntɔn b'a fɔ ko an bɛ lahala min na a ka d'u ye an ka bɔ o lahala kɔnɔ o lahala dun nana sababu jumɛn fɛ donc n'i bɛ fɛ o lahala ka falen a nana sababu min fɛ i b'a ɲini o sababu de ka falen donc an fɛ mauvaise gouvernance de don jateminɛw y'a jira i ka hakɛto jateminɛw y'a jira k'a fɔ an bɛ taa maliyɛnw bɛ taa miliyɔn 18 ni kunkankun maliyɛnw bɛ taa o la ayiwa ni vote daminɛna kalafiliw mana daminɛ ayiwa maa minnu bɛ taa voter olu tɛ hali o ta kilancɛ bɔ ayiwa a bɛ se k'a ɲɛfɔ cogo min na k'a fɔ ko jamanadenw de bɛ k'a ɲini ko Ibrahim Boubacar ka walan sɛmɛ n'i ko k'i b'a sama ka se yen i b'a fɔ ko hali président minnu sigira élection na par le passé taux de participation jiginna yɔrɔ min na i laban b'a fɔ ko maliyɛnw m'u sigi mais fɛn bɛɛ ye bɛnkan de ni a bɛnna fɛn min kan k'a fɔ président bɛ sigi nin sira in fɛ donc baara bɛ kɛ n'o ye comme bɛnkan don k'a fɔ ko parti politique fɛnɛ o kan ka kɛ jamanadenw hakilina o bɛ se ka exprimer politique sira fɛ cogo min na o kan ka ye parti politique kɔnɔna la donc o de y'a to bi an kɔni ka laɲini an ka faamuya an ye min ye an ka tɔndenw bɛ min fɔ an ye an bɛ wuli ka se maliyɛn minnu ma an sen bɛ se yɔrɔ min na an tulo bɛ se yɔrɔ minnu na olu bɛ min fɔ an ye a ka d'u ye jamana bɛ lahala min na an ka bɔ o kɔnɔna la a ka d'u ye falen kana jamana kɔnɔ a ka d'u ye lakana kana jamana kɔnɔ bon an kɔni fɛ o tɛ se ka sɔrɔ cogoya si ma tant que gouvernance min b'an bolo sisan yɛlɛmaliba ma don o la donc o de y'a to an bɛ k'a ɲini gouvernance ka falen jamana kɔnɔ an ka se ka bɛn kura kan min b'a to an bɛ gɛlɛyaba min kɔnɔ sisan
an bɛ se ka bɔ o kɔnɔ insécurité. Ayiwa Jamil Bitar ne ko Musa Sinko bɛ ka kuma fɛn fɛn fɔ ka gouvernance ka a falen ka bayɛlɛma ayiwa o de bɛna se ka kɛ a fɛɛrɛ ye wa an bɛ dingɛ fɛn fɛn kɔnɔ hali n'a fɔra ko ka e yɛrɛ Jamil Bitar sigi jamana ɲɛmaaya la e bɛna se ka fɛɛrɛ sɔrɔ. Fɛɛrɛ bɛ ne bolo ni mɔgɔ o mɔgɔ sigilen bɛ tabali nin kan bonya kɔnɔna na mɔgɔ ti wuli k'i bɛ i kan bɔ jamanatigiya nɔfɛ ten i kɛra mɔgɔ kɔrɔlen o i kɛra mɔgɔ kuralen o i b'a ɲini ni hakilina dɔ de e hakilinata ni Kulibali hakilinata bɛɛ ye kelen ye. N y'o de fɔ an ka kuma kɔnɔna na yan k'a fɔ an fɛn o fɛn sigilen bɛ nin ye tiɲɛ dɔ b'an bɛɛ bolo an bɛɛ b'a miiri bi k'a fɔ n'a kɛra ne ta in ye jamana in bɛ bɔ nin diɲɛ kɔnɔ jamana ɲɛmaaw min tɛmɛna u bɛɛ bonya bɛ ne yɔrɔ a bɛɛ bonya bɛ yɔrɔ kelen kelen nka dɔgɔyalima tɛ se ka se o si ma tabali nin ka yan Choguel min sigilen filɛ nin ye o ye n kɔrɔ ye n y'a sɔrɔ irisi jamana kan kalan sababuya la mais bonya b'an yɔrɔ a kɛra an ka minisiri ye fana commerce kunna o kɔfɛ n kɛra conseil économique social et culturel président o tɛ o jamanajɔ bɛɛ de bi i ta kala foro de don foro filɛ nin ye an bɛna an b'a siɲɛ bɛɛ b'i seko ni dɔnko i b'o jira foro in kɔnɔna na bi mɔgɔ si ni lagosiman kan maliyɛnw ne bɛ fɛ ka maliyɛnw ka min faamuya ni k'i b'i jo bɛ ɲini i b'i jalaki caman sɔrɔ sira la karisa i teriw kan sigi o fɔ ka di karisa tɛmɛ ka bɔ yen kan sigi i sigiyɔrɔ la maliyɛn fana problème dɔ b'an dala bi anw yɛrɛ bolo mɔgɔ kɔrɔma min n'a bɛ pɔsi in na n'a wulila ka bɔ yen o ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na o bɛɛ ye fu ye an b'a fɔ an b'a ta kura ye an b'a fɔ an b'a ta kura ye tubabuw dun olu ka hakilina kɔnɔna na u ko l'état c'est une continuité état ye fɛn ye fɛn min bi n'i nana a bilennen bɛ ka dan yɔrɔ min na i b'a ta i b'a a lagɛ ka furan ka tɛmɛ ni sira ye mais bi anw ka jamana yɛrɛ problème ba ye min ye tiɲɛ tɛ jamana in kɔnɔna na ni ko tiɲɛ t'a kɔnɔna na jamana in yɛrɛ jɔsen yɛrɛ bi na an b'a fɔ k'a fɔ a ma jɔ tiɲɛ kan ni jamana ma jɔ tiɲɛ kan taalen ɲɛfɛ a ka gɛlɛn dɛ an b'o diɲɛ de kɔnɔ parce que don o don ni dugu jɛra an b'a salo an ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta k'a kɛ fɛn cɛ ɲumanni ye filɛnin cɛ ka ɲi a bɔbara a sɔgɔlen don o ye ko wɛrɛ ye dɛ donc ne bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ fɛ k'a fɔ bi problème tɛ karisa y'a don tan karisa y'a bɔ tan ni karisa tɛ an bɛɛ bɛ sa an bɛɛ dalen b'o la quand même k'a fɔ an bɛɛ bɛ sa an si tɛ to yan mais n'i sara diɲɛ bɛ continuer kɔfɛ diɲɛ ti wuli ni anw si kelen kelenna ye bi n'i y'a kɛ ka ɲɛ a bɛ fɔ i kɔ mais bi problème min bɛ an dala bi an ka n'a kɛ mɔgɔ ko kɛlɛ ye an k'a kɛ jamana ko kɛlɛ ye jamana ko kɛlɛ ye mun ye bi ala ye sababu ɲuman dɔ kun bɔ an ye bi fɔlɔ sɔn kun ma k'a ma k'a fɔ an ka sigi maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jamana bɛ diɲɛ min kɔnɔna na an k'a lajɛ fɔlɔ problème min nana n'o o gɛlɛya ninnu ye an k'olu ta an k'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn na n'an y'olu ɲɛfɔ ɲɔgɔn na miiriya jumɛn de bɛ yen k'a fɔ n'an y'olu ta k'olu fara ɲɔgɔn kan nin bɛ dɔ dɔn e bɛ dɔ dɔn nin bɛ dɔ dɔn nin bɛ dɔ dɔn ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn n'an ye i y'an ka dɔntaw ta ka fara ɲɔgɔn kan o ka kɛ bataki ye sisan Mali bɛna redémarrer ni fɛn kura min ye redémarrage ti dɔwɛrɛ ye dɛ redémarrage ye dɔw ko n'an taara o kɛnɛ kan an ka kumaw tɛna minɛ dɔw ko a bɛ talen bolo min kan dɔ ka baara a kɔnɔna na fanga b'o la ka tɛmɛ dɔ kan mais ne bɛ fɛ ka min fɔ kuma min bɛ fɔla a kɛnɛ ninnu kan mɔgɔ o mɔgɔ y'a participer i b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ma taa ka taa k'a fɔ ko fanga ka ko de don an b'a caresser la an b'a caresser la ne min sigilen filɛ nin ye
ne ka tiɲɛ bɛ n bolo député min bɛ assemblée la n bɛ segin a kan majorité kɔnɔna na ne y'a fɔ k'a fɔ u ka mandat banna u ka taa ka bɔ yen mais opposition mɔgɔ dɔw tun bɛ yen olu ko ayi mandat in bɛ se ka prolonger hali chef de file de l'opposition n k'a ka mandat prolonger la o ye sariya jumɛn de don ne ma jɛ n'a ye mais ni maliyɛnw jɛra n'a ye ne bɛ to o jɛ kɔnɔna na parce que ne ye maliyɛn kelen de ye maliyɛn million 18 kɔnɔna na donc k'a fɔ bi an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ karisa jo tɛ nin na karisa jo tɛ nin na ni dialogue national nin n'a kun cɛra ni minnu bɔra a kɔnɔ ɲɛdimi fura dɔ kɔnɔdimi fura tɛ ni président de la république ni min exécutera parce que a ye layidu ta maliyɛnw ye k'a fɔ fɛn min bɛ bɔ a kɔnɔna na hali bi k'a fɔ faransi ka taa faransi kana taa ni an ka o kɔnɔna na sisan o ni maliyɛnw bɛn'a kan k'a fɔ ko faransi ka taa o ye maliyɛnw ka fɛla de gouvernement tɛ se k'i balo o la tuguni président tɛ se k'i balo o la tuguni n'i y'i balo o la ni min wolola o kɔnɔna na o y'i kelen donni o o y'i ka denbajala ye I bɛ min siri I yɛrɛ ye donc sisan ne kɔni bolo k'a fɔ ko mɔgɔ kɔrɔlenw ko mɔgɔkɔrɔba ka ɲi warasiw kunna a ka ɲi a kunna dɛ et puis n bɛ min fɔla nin ye n bɛna parce que bamanankan na n bɛna min fɔ warasiw ka bɛ mɔgɔ la siran tuguni awɔ n bɛna min fɔ ɲɛna bi ne yɛrɛ ye politique mɔgɔ ye ni n ko n ye politique mɔgɔ ye ne y'a daminɛ ninnu senkɔrɔla la mais n bɛna min fɔ k'a fɔ denmisɛnninw anw min ye politique denmisɛnninw ye parce que génération ko de don tubabuw ko trop pressé que la musique on danse mal mais o dɔrɔn tɛ dɛ n bɛna min fɔ nin ye expérience bɛ ko bɛɛ la o ye kelen filanan maliyɛnw y'a jira bi maliyɛnw an bɛɛ sen b'a la k'a fɔ Mali pɛrɛlen tɛ bi ka Mali ta k'a kalifa denmisɛnnin fitinin na o faamuyara ka da mun kan ni élection ye résultat ta k'a lajɛ sabali parce que nin bɛɛ kumana ne tɛ kuma na o ne tɛ kuma mais ni kuma dira ma a kana kuma bosi la ne fɛ ka min fɔ ni ye élection résultat ta k'a lajɛ mɔgɔkɔrɔbaw olu de bɛ taa voter kɛyɔrɔ la denmisɛnninw tɛ taa dɛ n'i ye mɔgɔw ka pourcentage ta k'a lajɛ les jeunes candidats la u ye pourcentage mun sɔrɔ I b'a jateminɛ a mana kɛ namara mana kɛ élection na cogo o cogo mɔgɔkɔrɔbaw min bɛ taa voter olu de b'u ka voix di mɔgɔw ma ɔ pourcentage lajɛ 0% 1% n'i y'a ta k'a lajɛ donc o bɛ mun jira bi k'a fɔ an b'a fɔ mɔgɔw min ma ɲi nin maliyɛnw yɛrɛ de b'a fɔ ko o mɔgɔw ka ɲi donc majorité de b'o fɔ la I m'a faamuya o tɛ Ibrahim Boubacar Keita kelen o tɛ ancien politicien tɔw ye Soumaïla Cissé b'a la u bɛɛ b'a kɔnɔna na mais kuma ni cɛɲi tɛ parce que an selen bɛ yɔrɔ min na bi ne bɛ min ɲini parce que démocratie intégrale partiw cayara tiɲɛ t'a kɔnɔna na don o don ni mɔgɔ min dimina o bɛ taa parti kura créer ni mɔgɔ min dimina o bɛ taa dɔ wɛrɛ créer IDP a tɔgɔ RDA ni PSP ko tile ninnu na ni ɲɔgɔnna tun tɛ jamana kɔnɔ IDPM ko tile la nin tun tɛ sisan an nana an yɛrɛ sɔrɔ fɛn kɔnɔ an bi boli dɔ kunna bi ye a sɔn kan t'an bolo ni jamana ko de don Mali kan ka sigi de kura ye bitari ka hakɛto wagati bɛ ɲini ka n'an tan tigɛ ma sisan an bɛna miniti kelen de di aw bɛɛ kelen na ma I ka taa fɛ miniti kelen dɔrɔn de b'i bolo k'i ka kumakuncɛ laban k'o fɔ nin kɛnɛ kan jɛni an bɛ miniti kelen an b'o di an ka bi ma welelen tɔ ninnu fana ma jɛni ka jɛmukan in datugu miniti kelen ne bɛ fɛ k'a fɔ maliyɛnw ye sigi ka fɔ ye damu ye ko min bɛ sen na bi n'o ye dialogue national inclusif ye bɛɛ ka t'a la an ka taa an ka laɲiniw an ka taa a jira ni a ma bɔ a sira ma ni min kan ka kɛ o kɔfɛ jamanadenw yɛrɛ bɛna décision ta o kan ka kɛ o kɔfɛ mais k'a fɔ la politique de la chaise vide ne t'i ye tabali sanfɛ
o tɛ politiki ɲuman ye an ka sigi an ka kuma ni fɛn o fɛn filɛ nin ye hakilina ɲuman de b'a bɛɛ lajɛlen na a ma fɔ ko a bɛɛ ye tiɲɛ ye a ma fɔ a bɛɛ ye kalo ye donc an n'anw ɲɔgɔnna caman Mali problème n'i y'a ta k'a lajɛ bi an fɛn o fɛn bɛ yen a kɔnɔna na an tɛ tɛmɛ mɔgɔ 200 ɲɔgɔnna kan ne b'a kɔnɔna na dɛ anw de ye Mali problème ye an bɛɛ ye Mali problème parce que ni sɔnna bi ne ma sɔn ni sɔnna bi ne ma sɔn karisa sɔnna karisa ma sɔn anw politiki mɔgɔ i y'an fara ɲɔgɔn kan anw de ye Mali problème ye bi fo an ka sigi ka kuma an ka bɛn ko la Mali ka an ka don da min fɛ Mali ka se ka minute kelen dafara wa Choguel Kokala Mayiga minute kelen de b'i fana bolo barisa jamukan in kɔni a bɛ ɲini kana ɲɔngiri n ka réalisateur bɔra k'a fɔ n ɲɛna sisan nɔ kuma kuncɛ laban mun b'aw bolo aw k'o fɔ minute kelen kɔnɔ ne kɔni bɛ min fɔ an kana kuma caya Mali problème ye min ye bi lakanabaliya o ye problème kelen ani mauvaise gouvernance ni y'u flata hali ni b'a fɛ ka lakana sabati a moyen t'e bolo a budget t'e bolo a marifa t'e bolo mɔgɔ min bɛ se k'o kɛ n'a m'a kɛ an kan k'ale de jalaki an kana fɔ ko maliyɛnw bɛɛ nɔ don e nɔ tɛ ale nɔ tɛ e tɛ budget voté e tɛ budget di ni wari votera wari ma taa yɔrɔ la aw taara fɛn kolon sa sɔrɔdasi tɛ dumuni sɔrɔ kisɛ t'u bolo maliyɛnw bɛɛ nɔ tɛ dialogue t'o dilan min bɛ ɲɛmɔgɔya la kan ka dilan a sabanan a filanan mɔgɔ ninnu b'a fɔ k'u bɛ n'an dɛmɛ n'u bɛ k'an tromper u bɛ fɛn wɛrɛ kɛ ani a bɛ min fɔ o tɛ kelen min b'an ka ɲɛmɔgɔya la ale kan k'i jɔ k'a fɔ aw bɛ min na o man ɲi mais ka mɔgɔw wuli dɔrɔn mɔgɔw bɛ wuli ka faransi neni ka faransi neni a dabali t'u bolo donc la responsabilité min bɛ ɲɛmɔgɔya la c'est le chef de l'État. minute kelen dafara e bɛ taa sigi ka fɔ yen na aw bɛ taa sigi ka fɔ yen na wa aw tɛ taa la sigi ka fɔ yen ne yɛrɛ amina y'a jate ne mɛ n da don a la parce que fɛn min don o faamuyana minute kelen don quoi ye Samake minute kelen de b'i fana bolo walasa k'i ka kuma kuncɛ laban kuma ni cɛ ɲi a ka di mais a tɛ jamana jɔ ni min filila n'o ka fili ma yira o la an bɛ continuer ka fili jamana d'Afrique la halisa mɔgɔw jɔlen b'a la k'a fɔ ko mɔgɔ si fili tɛ Mali b'a nun kan ko halisa ko an bɛɛ dɔ don Choguel y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ jamana ni bɛ mɔgɔ kelen de bolo o ye jamana ɲɛmɔgɔ an bɛɛ lajɛlen jɛna k'an wasa don jamana ɲɛmɔgɔ de la n'a dɛsɛra a dɛsɛra ni mɔgɔ min t'a fɛ k'o kuma mɛn a fɔramata ye mun ye récemment ne y'a fɔ premier ministre mun bɛ yen bi Dr Boubou Cissé a kalo 7 ni kɔfɛ premier ministre yali mɔgɔ b'a kun tilenna dɔn wa yala ye déclaration de politique générale kɛ wa opposition mɔgɔw bɛ yen yali u y'a interpellé la wa c'est une violation flagrante de la constitution a ko ni sigi ka fɔ yen kuncɛra yali constitution y'a siro la wa yali kelen ka kuma mɔgɔ kelen bɛ se ka constitution kɔrɔma yɛlɛma wa yali constitution y'o de fɔ wa o constitution y'o de fɔ wa a ka kalisa ye nin fɔ a n'a bɛ se ka sariya sɔsɔ o ye kelen ye wa a fɔra k'a ka kungilenna di jamana ma jamana min bɛ crise kɔnɔ jamana min bɛ kɛlɛ la e dɛsɛra k'a fɔ an kun bɛ nin yɔrɔ in kan ka jamana piloter à vue minute kelen ma dafa 30 secondes de don jamana firilen b'a nun kan i tɛ se ka déclaration de politique générale kɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na mon frère ni jamana tora taabolo kɔrɔ in kan an bɛ taa wo kelen in de kɔnɔ fo taabolo ka yɛlɛ o faamuyana ayiwa Musa Sinko Kulubali ayiwa kuma kuncɛ laban bɛ i fana bolo sa minute kelen mun dira bɛɛ ma janni an ka nin jamukan in datugu ka foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka foli di fɛn fɛn cɛsirilen don nin wagati in na jamana hinɛ bɛ maa la nin wagati in na i kɛra maliyɛn ma kɛ maliyɛn fɛn fɛn ko nin wagati in na ko jamana degunnen don k'a fɔ u bɛ fɛn k'a ɲini ka bɔ a kɔnɔ ka ci bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ Ligue démocratique pour le changement a bɛ u tɔgɔ la k'a fɔ an bɛ yɛlɛma de kɔ jamana kɔnɔ k'a fɔ mara min bɛ yen sisan o t'anw ka hakilina ye k'a fɔ gɛlɛya min bɛ yen sisan k'a fɔ an da ka don k'a fɔ an kan ka to a kɔnɔna la o t'anw ka laɲini ye min ka d'anw ye maliyɛnw an bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'an ka cɛsiri mara an ka dilan ka ɲa bonne gouvernance an kana n'a ye jamana kɔnɔ jamana bɛ insécurité min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ jamana bɛ fɔɲɔgɔnkɔba min bɛ jamana kɔnɔ an ka jamana bɔ a kɔnɔ donc o baara o tɛ se ka kɛ ni maa wɛrɛ ye o bɛ kɛ ni anw yɛrɛ de ye an maliyɛnw an ka da an yɛrɛ la an ka da an ka dɔnniyaw la an ka da an ka kɛwalew la an ka wuli an k'an cɛsiri n'an cɛsirilen don an ka dɔ fara cɛsiri kan halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fara ɲɔgɔn kan nka o bolo di ɲɔgɔn ma o fara ɲɔgɔn kan
o bɛ kɛ tiɲɛ de kɔnɔna la o bɛ kɛ tilennenya de kɔnɔna la o bɛ kɛ danbe de kɔnɔna la donc ka foli di bɛɛ lajɛlen ma ka foli di aw yɛrɛ ma ka foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma nin wagati i ni ce i ni baraji i ka nin weleli jaabi la wa Dawuda Traoré foli kan laban dɔ b'i bolo ka ɲɛsin an ka limanaw ma jɛna an ka nin datugu joona foli dɔrɔn i ka Sirifula filɛbagaw bɛɛ fo ka i ka invité fo an ka invité an ka invité fo an bɛ segin k'an ka bi maa welelenw fo sa n'o an b'a daminɛ i ye Samake la ale PACP ɲɛma ba ye sa i ye Samake an b'i fo dante foli mun na ayiwa an ka bi maa welelen filanan o kun ye Jamil Bitar ye sa ale ye PPC o ɲɛma ye Jamil Bitar i fana i bɛ fo kosɛbɛ dante foli mun na ayiwa an bɛ tila k'an ka général Musa Sinko a ko a kana f'a ma tuguni général sa Musa Sinko Kulubali an b'a fana fo dante foli mun na ni weleli jaabi la ayiwa an ka bi maa naaninan ale kun ye Choguel Kokala Mayiga ye ale ye président ye sa MPR président ale ye o ye an bɛ aw bɛɛ fo ni Ala ka jɛ ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ ka tila ka an da don kuma wɛrɛw la minnu bɛ taali kɛ an ka jamanaba in kan mun ye Mali ye aw ni ce aw ni baraji aw mun ye an filɛbagaw ye an b'aw fana fo dante foli mun na an b'a fɔ aw ye aw k'an bɛn kari wɛrɛ walasa an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kɔnɔ a bɛ fɔ mun ma taga segin tɛ kuma mun na aw ni ce aw ni baraji